somos no salvar la faca cosa como no que hay un teléfono como no fali no yitira avion lu wata musira yere nana ibana isima agarabi musalba la hakini ala shitara amala alhamdulillah la samu folia ne kibara duma ne amati kala jigini ni na la se waran na ko sebe na ji do mi folo o ni so jala folo ama yakun mo ko be jumi no na ta ya fi kana mare kana ko ni mai ahin wala to gashi yɛrɛ dɔ de waa tari e mago bɛ jeli de la awɔ o ta jeli ɲɔgɔn na ta ne kibaruya mun ye kalan ko yɛrɛ sumaya yɛrɛ i bɛ taa yɛrɛ bi bɛɛ n'i taara n'i y'a ɲɛ sɔrɔ n ko ne telefɔni la dɔrɔn n bɛ a debo k'i i y'a mɛn nin yɛrɛ diyara ne kosɛbɛ. Kiano. Como terga do você ku? A ela ini. O be para do ke o para kada ko abda ata o fino. Ko na sa ka ska o para jo. A re o na ini fe. O kama nyabda ata su. Le fa ro kama afo mala ka ya o fino. Ya so na ba shi ko ite. Jara here. Kapsa ni sikili nda kasuna. Ko ni de. Ibaro ndenge tusuba kono de. Ala na yini ko ngabla kata nterge fi wala sa o bara mi asugo nyado ko bara kanu mala ko ma nyabla kata maro mohamdu dona bila ki bara mame maro o materia isso diz que anda no baro kala yina ni tara be bitigi ko yen yini ka fa na nyana bora dro ine bora dro me de boki ni jana yen yere ni barali ma no kere la bi mi so jambo ni bora mo so ka tu sita kala be baraka yere no jarani Allo, lagare. Awo, jalulu. Ebemi. Ando ma fa ma nyongo ni. Awo. Onyame. Tambe. Papu fade na lendo ne wole tu. Okay, nyame mbeta. Mutalame. Mamadou. Ouais, mima. Non. Panna. Ouais. You will watch that. There is a code. Basic. Wow. Vraiment pet mais voilà. Tiens là ne connaît voilà.
ne terimuso ye o besi fana ne terikɛ ye besi ko ko dɔ bɛ k'a sɔrɔ sisan k'a ka ci f'i ye vraiment kɔni ka di ne ye a ye min f'i ye i ka sɔn a ma. Mamadu n y'a faamu mais e tɛ min faamu bɛɛ n'a ka idéologie de don fɛ ko o tɛ ne kunkolo la ko ne ka kalan e yɛrɛ bɛ min dɔn pɛrɛ n ka kalan nin ka di n fa ni n ba ye n bila o de la donc kalan in i bɛ fɛ k'a kɛ ne tɛ fɛ fɛn wɛrɛ ka don ne bɛ bonya Mamadu n terikɛ bɛ yen mɔgɔw bɛɛ bonya i b'a dɔn min ka di ne yan ne tɛ fɛ ka nin kuma in mɛn n tulo la kuma tɛ k'a bɛ n lajɔ ko k'a fɔ n ye bilen kɛlɛ tɛ dɛ la faamuyali de don fɛ ko ne ka idéologie tɛ ne ka éthique o de intéressé ne don ne fɛ donc fɛ ko kuma ne yɛrɛ tɛ fɛ k'a mɛn n tulo la nka k'a laban ok n'i ka kuma mɛn n bɛna taga mais Mima o ka di ne ye i ka ne terikɛ parce que ale ka école bɛ ka tiɲɛ ka sababuya kɛ dɔrɔn tɛ tuguni wa bɛ sigi hadamadenya yɛrɛ de bɛ ka tiɲɛ a ko n'a y'i da a bɛ miiri e dɔrɔn de la vraiment a kɔni ka di ne ye halisa i ka kɛ bɛsi fɛ. Mamadu n'i ka kuma don a diyara n ye ce que tu comprends pas là n nana n bɛna min f'i ye parce que ne bɛ k'i bonya ne bɛ ka kuma f'i ye ne hakili la n'i bɛ ka faamu kaye ni bi ne y'o de fɔ Mamadu k'an bɛn ni ne kuma dɔn k'i bɛ ka n wele bi ko kuma de la n tɛna na n ka taa n bɛɛ bi ka n ka ci bila ka na n jɔ i fɛ n'a bɛ yɔrɔ o de la. Nin ye ya e bɛ ka bɔ min Jalo fɛ Jalo yɛrɛ nalen don ci bila ne ma ko ne ka taa kabini don min ne nana Papu bamuso fɛ yen ne nana foli la an bamuso fɛ yen ne ye fɛn dɔ de ye TikTok kan bon ne siranna ne nana dɔrɔn foli la ne sena ka ale ɲininka ten ko yalima ko Papu ko nouvelle ma sɔrɔ a ko nouvelle ma sɔrɔ k'a dun k'a ɲɛɲini ko ne ye fɛn dɔ ye TikTok kan n k'a bɔlen don a fɛ i b'a fɔ ko Papu dɔ bari Papu ka fini n'a ka fini bɛɛ kelen yɔrɔ o tɛ se ka dɔn hali kulusi min bɛ Papu la o de b'a la ne y'o fɔ dɔrɔn a bamuso kulela ka mankan wuli fan bɛɛ Jalo ko nalen don ne wele ko n ka taa dɛ awɔ komi ne yɛrɛ bɔtɔ don Jalo fɛ an ka sira kɛ awɔ allo Amadu e nana mun na so e ni ma ne wele téléphone la ko ne ka na ne taara i fila numéro la ne ma sɔn hali ni kasa in ka taa la n b'i faga ne ma ka so ne bɛ wele ne ka mun b'i bolo e mɔgɔ mun taara e seginna ka na i ni kindala nafiki ne kun ɲɔgɔn fɛ dɛ taara ma taa nkalon latigi ye dɛ ni nana ye ne ka so bɛ ɲagami ka diya nɔ kindala mɔgɔ bɛ ne muso in ka nafigiya dɔn karatu mɔgɔ don a kana nin e seginna mun bɛ yen a ka di n kɔrɔ ne ye kuma dɔ mɛn kuma ma diya ne ye o mun kuma ye o kuma n bɛ fɛ k'a dɔn ne
tiɲɛ ni nkalon ye n tɛ dɔn ni nkalon tigɛ ni min de i ka tiɲɛ fɔ n ye. Nafiki muso in filɛ ka na ka du ci ka diya ne dɔgɔ ne ye ko in dabɔ ko dɔ de kama a taara ka bolo da n y'a dabɔ de walasa ka papu dilan papu a tɛ foyi la daga sunɔgɔ sɔngɔla yan nɔ i yɛrɛ nimɔgɔmuso mankan sugu bɛ ci ne la ko ne ka papu dilan walasa sini ma sinikɛnɛ n'an ɲɛ tɛ kɛnɛ kan papu bɛ se k'a ka denbaya dilan cogoya min na ne y'a dabɔ de kama k'a gɛn n ka taa a laha ɲini o de nana k'an bolo tan nɔ nafitigimuso in de bɛ ka yala sisan k'a fɔ dugu kɔnɔ ko papu k'ale papu ye tiktok san ko papu sara ne ma sɔn k'o kuma ninnu f'i ye sa ne y'a fɛ balimaya la n b'a dɔn mɔgɔ min don n tɛ dalen b'a la n ma n'a sara mɔgɔ min don dusu b'a la a kɛra cogo n'a sɔrɔ a ma sa fiyewu n balimamuso i bɛna papu ye don dɔ la i bɛna fɛntigilaba yɛrɛ ye mɛ o de kama ne kun y'o dugu la ne kun t'a fɛ ka jigilatigɛ kuma dɔ f'i ɲɛna kuwa ni n nana f'i ye n siran'i ye i kana na dimi kɔrɔ balimaya la kuwa o de kun don o de kama n kun y'a kɔ dugu ko n y'a bila ka taa n terikɛ dɔ fɛ yen Segu kuwa. Ne yɛrɛ kɔni ye kuma in mɛn tiɲɛ yɛrɛ la ne lalon bɛɛ taara mɛ ne kun fɛ solution wɛrɛ kun bɛ se ka sɔrɔ a la min tɛ nin ye komi i yɛrɛ y'a fɔ tan an ka jɛ ka da la ala ka na n'a ɲuman ye ka sira ɲini. O diyara n ye kana ɲinɛ dɛ n'i taara dɔrɔn ala seliman ta n'a wari ci ma ala tɛmɛ. Alors, la vie, Allah, il va aller au bout. Voilà, ni la boule à voyager sur la passer sur la route du pico du. Ah, Papa Oula, arrive sur la Mamadou, arrive à Namaboul. Parce que pour nous, nous n'avons fini de voir quoi. Nous avons zéro fini, mais moi, pour moi, c'est un follow. Wala ne y'a bila mama ka sokɔnɔna na parce que ne kun ko n b'a bila salon kɔnɔ mama ko mɔgɔ dɔw kun kan ka na anniversaire fɛn dɔ la yen su dɔ wala mɔgɔ minnu kun bɛ yen mama ko ne k'a bila so kɔnɔ sɔgɔmada in ne solila ka bɔ ka taga parce que ne kan ka tournage dɔ kɛ n'a ka o fini parce que patron y'o di ne ma depuis kunna ko ne ka taa si n'a ye awɔ. Mais à madame ne follow pas 6 heures, à mes 6 heures de d'abord, tout le monde tout le monde a donné 7 heures et 7 heures. On dit qu'il y a gagné. Parce que la caméra on y fait ma installé follow, nous nous on s'y va na follow. Voilà avec bien il est. Oh il dit nous pour là. Ah voilà il est dans mobile là dans la bana. Ok la vie non mais bien un peu du voilà. Tu connais me déranger là. La vie, ok. L'hôpital est bon, moi, bien pour l'hôpital, on est au fin fait la vie. Ok, merci. Adjara. Ah, la vie, moi, il y en a moins oui. La vie, moi,
ni yɛrɛ kɔtɛ tɔnjɛba de la tan nɔ walayi jalo la an ka tɔnjɛlaw ninnu yɛrɛ i b'a dɔn o bɛ ka ne la découragé o e yɛrɛ k'a lajɛ n'a fɔra ko tɔnjɛ bɛ kɛ donc an bɛ to ka cotiser ka 250 fara ɲɔgɔn zena ko an k'o kɛ 100 ko an bɛna taa Dubaï ko ka taa vacances ne tɛ nin ko modèle ninnu na sa wa nin bɛɛ asala ko ko bɛ kɛ tɔn kɔnɔ ale de ye muso kun nana kunkuru ko bɛ kɛ tɔn kɔnɔ ale de chaque fois a fa kana histoire dɔ de di mɔgɔ ma vraiment mɔgɔ yɛrɛ kɔnɔ gannen don ne kunkolo tɛ nin ko ninnu na sisan nɔ ne ka ko yɛrɛ de ka ca sisan ninnu ma walayi non an bɛ taa mun vacances la Dubaï Jalo e tɛ yan ne tɛ cogo di tan tɔ n bɛ ka kuma i fɛ depuis kuma jumɛn i b'a dɔn ko sokɔnɔ ɲinɛni Messi i b'a dɔn dɛ awɔ ɲinɛni Messi m'a dɔn a dɔ bɛ so kɔnɔ de o y'an ka du ci ka d'a ma o k'an du ci ka d'a ma cogo di ne m'a lakɔlɔsi natigimuso in nɔ ne ka du bɛɛ ci ne ko bɛ natigimuso jumɛn ma tɔgɔ fɔ bali kɛ tinda bɛɛ t'a dɔn wa tɔgɔ fɔ bali lagare ya a nana an ka du ci cogo di a ye ne bila ɲɔgɔn na o m'a bɔ dɛ ne balimamuso i mɔgɔmuso bɔra yan nɔ ne y'a fɔ a ɲɛna k'a taara tɔn sigiyɔrɔ la o nalen a y'o bolo minɛ ka taa kuma ɲɛfɔ ye ka taa kuma ɲɛfɔ o ɲɛna ne y'a dabɔ mun kama a taara ka papuko kɛ a taara ka taa papuko kuma bɛɛ ɲɛfɔ ɲɛna Jalo i fɛnɛ ne ye kuma bɛɛ f'i ɲɛna o mɔgɔ i bɛ ko kɛ i bɛ ko dɔ daminɛ don nka i t'a a laban dɔn hali a nana fɔ ko papu yɛrɛ t'a dɔn ko film tourné wa mun télé la de ne y'o kuma f'i ɲɛna mais i ma kala don i ɲinɛ ka bɛn ni o ye ne b'a dɔn ne ma wuli ka cɛsiri a laban a ye n ka du ci a taara dugu fana ci ka di n'a kɔni kɛra ten i taama ɲɔgɔn village la dɛ i bɛ wuli k'a ko ɲɛɲini ne ta ne jalo bɛ se ka taa n kun ka taa jɔ ye so i bɛ wuli k'a ko ɲɛɲini de kɛ n'i ma wuli k'a ko ɲɛɲini a bɛ kɛ cogo di non Mamadu ko k'a bɛ na n'a fɔ a ye nouvelle duman sɔrɔ dɛ ala ka kɛ Mamadu kɛra nouvelle duman yɛrɛ sinon bilama a kuma bɛ caya dɛ f'a ka na ni nouvelle duman yɛrɛ de i bɛ courage sɔrɔ quoi. Ouais, Bessie. Ouais, Mamadu. Ça va? A bɛ cogo di? Cɛ. Ne ye bila min ma ko min na a ci kɛra cogo di? Bessie. I b'a dɔn ne ye min ma lajɔ ka kuma min ma fɛ. Bessie fɔ ka ne nimisa. K'a fɔ Mima yɛrɛ bɛ sɔn ka kuma ninnu fɔ ne ma a balila ne la quoi. Munna? Tellement que Mima yɛrɛ bɛ bonya cogo min. Non, Bessie ne ye kuma fɔ Mima ye. Mima nana non. Ale bɛ ne bonya ne kana na kuma sugu ninnu fɔ a ye nin y'a sɔrɔ yɛrɛ ale tun b'a dɔn ko ne bɛ ka nin fɔ a ye k'ale tun tɛ na quoi Bessie a kɔni ka di ne ye i ka a da nin to kan quoi e ye ne terikɛ ye min ma ye ne terimuso aw bɛɛ de ka kan ne bolo aw kana na an ka teriya tiɲɛ quoi a kɔni ka di ne ye n bila ka b'i kunna pewu i k'i ka continuer n'i ka kalan ye quoi mɔgɔ t'i ja bɛɛ ye o min kuma f'i ye k'a dɛsɛ a to yen nɔ. I yɛrɛ ye maloya se ne ma. Problème t'a la Mamadu n y'a faamu. N'i ko ten problème t'a la n y'a faamu. Ok n'i kɔni sera k'a faamuya a bɛ diya ne ye walasa an ka hadamadenya yɛrɛ kana tiɲɛ cogo min quoi i y'a faamuya ok n kan ka taa ci la an b'a kɛ kɔfɛ. Voilà an ka cɛ an bɛn. Ah non. N'a fɔra ko ne yɛrɛ jigin ye Mamadu ka se ka miiri a ka ko ɲɛnabɔ o ma se ka foyi fɛnɛ ɲɛnabɔ o la mais ne yɛrɛ de ye cɛ ye
ne yɛrɛ bɛna n cɛya yɔrɔ de n'a yira min ma la sisan a bɛna dɔn ne yɛrɛ fɛnɛ cɛ min ye wa nin ko kelen kɔni a da bɛ to min ma la ne bezi kɔni tɛ a bɛna dɔn n fɛnɛ cɛ min ye wa. Lagare n'i wele basi tɛ ne bɔra tɔncɛyɔrɔ la ka n'a sɔrɔ ne cɛ digilen b'a ye a y'a kun fɔ ne ye papu ko de don sabula i ka kuma misɛnninw a cayara tiɲɛ don e bɛ ka anw dɛmɛ papu ɲinini na nka a bɛ ka se yɔrɔ min ma ne yɛrɛ bɛ ka siran a kana na fiɲɛ bila ne ka furu la i y'a mɛn donc ne bɛ fɛ papu ko bɛ yɔrɔ o yɔrɔ bilen i ka nin i sen don a la i ka nin da don a la. Jɛnɛba i ka kuma diyara n ye ne da tɛ papu ko la mɛnna ne yɛrɛ famana papu ko rɛsirɛsi ma ka na i fɛ yan bi Jalo de ye ne wele telefɔni na bi a ye weleli kɛ telefɔni na ko Lagare de don wa ko Lagare de don n ko jɔn de don k'ale Jalo de don ko n ka n'a sɔrɔ a ka so sisan ne ko n ka n'i sɔrɔ i ka so ko awɔ n ko e ko ne kana se ko ne kana k'a mago de bɛ ne la ne bɔra an ka da fɛ sɔn dɔrɔn n bɛ ka na dɔrɔn n'a balimamuso bɛnna donc ne y'a ɲininka n ko e ni Fama sale la n ko i tununa de a ko awɔ n k'i bɔra min ko nin y'a buto ye Jalo fɛ yen n ko ɔhɔn n ko i bɔra Jalo fɛ yen ko ɔhɔn n ko Jalo yɛrɛ de nalen filɛ ne wele ko ne ka taa k'a mago bɛ ne la n ko Jalo dun delila k'a fɔ ne ɲɛna k'a kana ne sen ye hali aw ka kare kɔnɔ kuma tɛ du kɔnɔna ma n ko Jalo dun filɛ ka ne wele bi tugun ko ne ka na n ko n bɛna taa yen de Lela ko n ma ko o la ko ɔhɔn k'an ka taa ɲɔgɔn fɛ ne ni Lela balimamuso in nana ɲɔgɔn fɛ ka don yɔrɔ min dɔrɔn ka foli kɛ dɔrɔn a girinna tuguni ka da ne kan Lagare i nana n ka so mun na ne m'a fɔ i kana na n ka so wa bɔ ne ko e yɛrɛ de ma ne wele a ko kɛra tan de sinon ne ma s'aw fɛ yan dɛ kabini ne bɔli min kɛra e fɛ yan fo bi ne ma se yan papu ko la wa ni mɔgɔ ma papu ko kuma fana fɔ Jalo yɛrɛ de ye ne wele hali siɲɛ wɛrɛ n'a y'i wele telefɔni na kana ka appel ta kuma tɛ k'a fɔ k'i b'a ka kuma lamɛn kuma bɛɛ ka na yan nɔ a y'a fɔ ne la ko a dɔgɔmuso bɔra sabula ne yɛrɛ tun taara ka taa tɔncɛyɔrɔ la ni nin ko in sera Jalo ninnu ka dugu la hali Jalo sen tɛ se ka su yen bilen wa n'i y'a ye Jalo dɔgɔmuso seginna ka na du in kɔnɔ yan i b'a sɔrɔ e ye kuma dɔ de fɔ ɲɛna n'o tɛ o tɛ segin ka na a yɛrɛ ma ten fiyewu tiɲɛ ka nkalon bɛ min f'i ɲɛna ne ma foyi fɔ a balimamuso ɲɛna ne n'a bɛnna de ba Jalo ko k'a kana n sen ɲɛ a ka so hali kare kɔnɔ n kana bɔ yan n'o kɛra a bɛ marifa ci na bon n'a ye ne wele telefɔni na a balimamuso de ye nin ye ne n'a bɛnna a bɛ ka bɔ yan ne fana y'a ɲɛfɔ a ɲɛna ne siranna de pour que n'a kana ɲɔgɔn fɛ Jalo kana na mankan wuli na Lagare tɛ jɔn ka tiɲɛ f'i ɲɛna ni ne cɛ y'i wele bilen ka n'a ka appel ta n tɛ fɛ k'i sen yan ala ye kare kɔnɔna min f'i ɲɛna n tɛ fɛ i ka tɛmɛ an ka bulonda la sabula ne tɛ fɛ i ka fiɲɛ bila ne ka furu la i wele kun de ye nin i bɛ se ka sira ɲini tanti Jɛnɛ ne bɛ taa k'an bɛn yan Mamadou ko min bɛ na se k'i ma ci fɔ n ye n tulo b'i la Mama n'i lasigi bi basi tɛ kosɛbɛ n terikɛ ka ko de don mais a tɛ ɲa fɔ ne ka dɔ f'i ye ne mana gundo fɔ ɲɔgɔn sɔrɔ na cogo cogo a tɛna tɛmɛ ne bangebaaw kan ne mana kɔnɔ fɔ ɲɔgɔn sɔrɔ na cogo cogo a tɛna tɛmɛ ne bangebaaw kan ne ka diɲɛ ni n ka lahara o ye ne bangebaaw de ye vraiment ne terikɛ donnen don musoko dɔ la sisan n terikɛ Besi ne bɔra école yɛrɛ la vraiment a ma diya Besi ye o de ye muso ko ye fo bɛna o ka kalan tiɲɛ a ye courage don ne la ko ne ka école kɛ ne ko tiɲɛ yɛrɛ degun bɛ ne ka du kɔnɔ sinon école ka di ne ye ne bɛ ka courage don a la a ka école kɛ sisan mais musoko b'a fɛ ka dan sigi a ka école yɛrɛ la a kɔni ka di ne ye i ka an bilasira parce que an ye denmisɛnnin ye n'i taara i b'a fɔ i terikɛ in ye i n'ale fila aw ka na yan aw ka se ma yan nɔ mama a tɛ sɔn dɛ a tɛ sɔn ka na a tɛ sɔn bon n'a tɛ sɔn ka na n bɛna ci don i da i k'a fɔ a ye ko ne ko muso a kana yɛrɛ fɛ ka muso kelen kama muso ka ca ni dɔ ma sɔn i la dɔ bɛ sɔn i la a kana a ka kalan tiɲɛ o kama e mɛ hali an ka tunkarakɛ ninnu filɛ nin ye a caman tolen don ji la a caman kɛ i yɛrɛ faga mais mun de don muso ko de don ni dɔ ma sɔn i la dɔ bɛ sɔn i la
n'i taara bɛ n ka ci las'a ma i y'a faamuya. Ok mama n y'a faamuya inshallah an ye denmisɛnnin ye i y'an bilasira ok n y'a faamuya ni ɲɛfɔli ka ye komi n kan ka taa kɔɲɔyɔrɔ la n da ala ka se ni ɲuman ne yɛrɛ bɛna don k'an kɔsɔn n'i yɛrɛ hɛrɛ ka t'i ka diɲɛlatigɛ bɛɛ tiɲɛ muso kelen kama n'a ma sɔrɔ o tɛ ka dɔ wɛrɛ ɲini o bɛ muso dɔw kelen de yan ni dɔ ma k'i fɛ dɔ bɛ k'i fɛ denmisɛnnin ninnu ala ka nɔgɔya. I ka pafin ko in yɛrɛ kɛra baara ye. A kari koyi he ala nangarabamuso in y'a fɔ cogo cogo a ka jugu n'o ye. Pafin ka sabali sa. Tiɲɛna a barika la. Wa pafin ka dɔgɔ nka n'a sɔngɔ fɔra i ɲɛna ko baraji wa baraji ni baraji ko ɲɛna bolo bara ye jamu ne yɛrɛ ko e ma n kan ka tɔlen ko kan ka 100 fara ɲɔgɔn kan k'an bɛna taa weekend kɛ Dubai nka e yɛrɛ tɛ ka hali kalan sɔgɔ bɛ ɲina ka bɛn ni o ye. Ne yɛrɛ kamana kɔni balo don bi. Cogo di ta? Ne balimamuso ma bɔ a la k'ale ma fɛ ka bitigi da yɛlɛ. O ko bɛ sen na ko fana bɛ sen na e yɛrɛ fana bɛ tila ka na bi fana fɔ ka don a la. Jalo k'i jɔ n ka tiɲɛ f'i ɲɛna Pabukɔ bɛ sen na o y'an bɛɛ ta ye mais i dɔgɔmuso ko ka butigi dayɛlɛ o ye ni dɔgɔmuso cɛ ko de ye ne mago bɛ 100 de la dɔrɔn ne ni n terimuso an bɛna taa ka taa weekend kɛ Dubai problème bɛ min. n b'a lajɛ n y'a mɛn. Fɛn b'a lajɛ dɛ. Ne yɛrɛ kan ka taa dugu kɔnɔ. Awɔ. N y'a mɛn ne bɛna taa. Ne yɛrɛ bɛna taa dugu kɔnɔ n tɛna mɔgɔ de sɔrɔ i y'a mɛn. Ko yɛrɛ cɛ min bɛ mɔgɔ ma n bɛ bɔ. Hakili b'a la mais i b'a dɔn Tani halisa n ma video in sɔrɔ fɔlɔ de ne y'a sɔrɔ dɔrɔn n bɛna yɛrɛ i la o donna yɛrɛ e cɛ ye ne wele ka na segin a kuma kan ka ne menacer fo ka ne yɛrɛ kamana gan. Ayi o tɛ sa i b'a dɔn la ale yɛrɛ ye ko in kɛ a tilala ka nimisa kamanagan b'a la bi ala dɔrɔn de b'a dɔn donc ne tun bɛ fɛ k'a fɔ i nana suite min d'a ma n'a y'a sɔrɔ i bɛ se ka tɛmɛ o sira fɛ walasa an bɛ se ka nouvelle sɔrɔ sinon an kamana gannen don dɛ ne yɛrɛ cɛ a kamana gannen don bi ala kelen pe de b'a dɔn fo k'a cogoya bɛɛ yɛlɛma sokɔnɔna in yɛrɛ la hɛrɛ foyi tɛ yan walayi o de tun y'i wele kun ye i ka hakili kana bɔ i k'i hakili to an na an den kelen dɔrɔn de don Papu bɛɛ b'a dɔn den kelen kɔni ka tunu o ma nɔgɔn. n'an kɔni Tanti n y'a ye dɔrɔn n bɛna yira o la. O bɛ diya an ye dɛ walayi o bɛ diya an ye trop n kun y'i wele o de la awɔ i bɛ se ka siran ɲɛ. ne ta ka ca. Awɔ k'an fo i k'i ba fo ko hakili b'a la dɛ. Awɔ a b'a mɛn. Kamanagan tɛ n ko ni ne ɲɛ dara Papu kan fɛn dɔ bɛ Moribaya sa dɔn